C'est catastrophe. Non, Neretuma Sekadala Tosila. 3-0. Non, c'est incroyable. Non, mais à un moment, nous, c'est impossible, quoi. Oh, le football, là, a été formé. Mais franchement, quand tu as comme ça, un Barça, ballon tabi, quoi. Donc, bien vrai que moi, nous, c'est vrai que vous irez en couvrir là, mais au Benaka, mais Barça, mais surtout, donc, au Pedri. Bedri dans les mesures où non assez kawere premier mi-temps on dirait qu'il va faut qu'on Pedri de terrain donc ça vient au final quoi bon classement je rentre il faut classement parce que c'est la faux le football c'est comme ça le Barça il y a 14 qui est là na tout fera qu'on est qui finit c'est que Barça là jota et puis faut un yɛrɛ terrain na donc ale la an ko terrain ko de don mais retour la donc n'a fɔra ko an yɛrɛ terrain la kuma t'o cogo la dɛ kuma wɛrɛ kɔni tɛ yen bilen mais balontan na nin bɛ bɔ a la quoi j'espère qu'an ye leçon faamuya donc nin b'a yira k'a fɔ ko mercato mɛna de an kɛra foro kɛ barisa kan ka joueur san yɛrɛ yɛrɛ dɛ parce que nin match sugu ninnu na bon faut qu'il y ait un joueur quand j'ai une match parce que ils sont très très forts physiquement donc il y a Barça une condition physique de la quoi Barça avait joué une tic-tac mais bon amassé qu'à fonctionner trop sur la vie bon nous n'avons joué trop fort nous avons joué trop la carrière solution tunte donc on peut bien Ousmane Dembélé centre mon fin bon ale tun kan ka bi fila dɔ bi mɛ ale fana ma yɛrɛ sɔrɔ bi peut-être normalement a tun kan ka au moins de bi de Usumani ye Dembele passe fɛn fɛn d'a ma donc olu tun bɛ bi dɛ mais ne tun b'a préféré premier mi-temps na Luc de Jong o tun kan ka da o bɛ ɲan place la bi quoi an tun kan k'o sa ye a ka fisa ka Pedri bila comment dirais-je ka Gavi bila Luc de Jong place la quoi Frank de Jong place la mais c'est